si ka di ye o ye tiɲɛ ye nka ye fin ɲin tɛ fɛ ni ala ma fara ka i bɛ kɛ sogo jukɔrɔ n'an dɔ ye nɛgɛ ka ɲɛ mɔgɔ a sanga 30 bɛ a kan Mazari Siri fila la don ɲuman na k'aw fɛ o waati kelen bɛ Mali jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ k'aw fɔ ka waliɲuman dɔn ni tuma na minnu sigi mɛ ka ɲɛma da Silifɛ TV ja kan so fɛ janko ka se ka bɔ kunnasiri ani kunpanna ka tɛmɛ kunnafoni jɛlen fɛ k'a fɔ bamanankan kunnafoni waati selen ye nin ye Mali jamana kalandenw ka dɔnta dɔgɔyali i b'a ye k'a fɔ kun caman bɛ se sɔrɔ a nɔ na a dɔw la kalan tɛ se kɛ baara minnu kɔ ka se baarakɛminɛnw ma olu ntanyani ka fara kalanden somɔgɔw olu ka lakɔlɔsili ka ɲɛsin denmisɛnninw ma o bɛ se ye a la fa ka fara denmisɛnninw ɲɛsinnen ye bɔlɔlɔ baaraw ma k'olu kɛ o taama ɲɔgɔn ye olu n'o ɲɔgɔnnaw hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲina dɔw wulila ka don Bamakɔ bolofarancɛ kɔnɔ walasa ka se ka taa dasumusumuniw kɛ ka ɲɛsin kalanko koɲɛ ɲɛbɔbaa dɔw ma janko ka se ka dɔn ka fɔ ko in jubaju bɛ se kɛ min ye a taama kun u tun bɛ Korotumu Jabate ani Abulaye Sogodo bolo an ka jɛ ka ɲɛma dɔ ka sɔrɔ lon fɛ an bɛ don min i n'a fɔ bi jateminɛ caman de y'a yira k'a fɔ ko bi kalandenw ko dɔnta ɲanama t'u la bilen i n'a fɔ fɔlɔ la ko min kɛlen no kamanagan ko ye o de kama an wulila ka se ni kalanfan minnu ma o y'a yira k'a fɔ ko kalandenw ka niveau jiginni ko kun caman b'a la kalandenw ka niveau ntanya fɛn caman b'a la a kɔnɔna na ne bolo a fɔlɔ ye u ka tɔgɔ sɛbɛn ye école la anw ka waati la denmisɛnnin tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka daminɛ san 7 de la ka yɛlɛn i yɛrɛ tun bɛ dɔw ye u tɔgɔ bɛ sɛbɛn u bɛ fo san 10 ninnu na u tɔgɔ bɛ sɛbɛn école la mais a nana kɛ sisan écoleden tɔgɔ bɛ sɛbɛn depuis san 3 san 4 donc o bɛ sɔrɔ kunkolo ma labɛn ka bɛn kalandenya ma donc o kɔlɔlɔw de bɛ se ka se denmisɛnnin ma taalen ɲɛfɛ filanan ye mun ye ne yɛrɛ bolo o ye lecture ko fana ye tuguni donc lecture ko an ka denmisɛnninw sisan u tɛ lecture kɛ Mali écoleden de bɛ don école la fo k'a tila kalan na i bɛ sɔrɔ a ma se ka livre 2 kalan a ka scolarité bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donc il va falloir que solution dɔ ka sɔrɔ o la pour que lecture ka se ka diya denmisɛnninw ye n'o bɔra an yɛrɛ fana an bangebagaw yɛrɛ fana sen b'a la donc den hakilila ni parent hakilila ni den bɔra école la ka ban école de ka kan k'a kalan alors que kalan ye yɔrɔ 3 de donc sokɔnɔna b'a la kɛnɛmana b'a la kalanso b'a la donc n'a bɔra kalanso la k'a ka cahiers lajɛ k'a ka baaraw lajɛ donc k'a lajɛ est-ce que a bɛ ka kalan kɛ a kɛcogo la wa ka to ka livre dɔw d'a ma a k'a kalan a kana compte rendu k'i ye donc o de bɛ se k'a to niveau in bɛ se ka yɛlɛn o ye ne ka hakilina ye donc denmisɛnninw kana don école la à partir de 3 ans 4 ans donc a ka to u ka se san 6 7 ma u ka don kalan na n'u bɔra kalanyɔrɔw la fana an k'an jilaja an k'u ka baaraw lajɛ an k'u dɛmɛ a la an ka devoirs kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o welewelekan de bɛ ne bolo k'a lase den somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ maa dɔ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'olu kɛlen n'u ka fɛɛrɛ dɔ de sigi u ka kalanso la a ka ja kalandenw u bɛ se ka dɔnta ɲanamaw sɔrɔ cogoya min na k'a fɔ ko niveau tɛ ekɔlidenw na kɔnɔdimi tɛ quoi bibina ɲɛdimi de don quoi donc bɛɛ ye ka fɔ réellement an bɛ don min ko bibina ekɔlidenw bilama niveau yɛrɛ de tɛ yen maintenant anw ka niveau la anw ye niveau ko in problème kɛ problème 3 de problème fɔlɔ ye jumɛn o ye parents d'élèves ka ekɔliden somɔgɔw olu ka jɔyɔrɔ min bɛ kalanko la n'olu y'o place bila o de ka sababu ye ka nin problème in na parce que fɔlɔ i b'a sɔrɔ maître ou bien ekɔliso yamaruya dɔ tun b'a bolo pour que ekɔliden dresser pour que a bɛ se ka kalan kɛ mais bi bi in na avec la réglementation les textes vous allez voir contrôle dɔw bɛ yen o tɛ ekɔli bolo tuguni quoi c'est les parents qui doivent jouer ce rôle là a ɲini parents fɛ k'a fɔ ni den donna ekɔli la e ka to ka de temps en temps i ka passer ekɔliso la ka ɲininkali kɛ est ce que ne den bɛna ekɔliso la wa est ce que a bɛ ka kalan kɛ wa maintenant ni min bɛ ekɔliso ɲɛmɔgɔ b'o f'i ye telefɔni tɛ don anw fɛ yan i bɛna i b'a signer kabini natɔ la n'an y'a y'i bolo an b'a minɛ k'a ci jama na k'a écraser tous bɛɛ b'a ye maintenant ni ekɔli bɛ se ka ta ka taa ni telefɔni interdiction ye ka se ka telefɔni interdit ekɔli la a ca ala fɛ i b'a ye ekɔliden na b'u ye mais a b'o kɛ mais ekɔliden bɛ kilasi kɔnɔ a bɛ whatsapp sɛbɛn ekɔliden bɛ kilasi kɔnɔ a bɛ tiktok sanfɛ a tɛ se ka kalan kɛ donc maintenant an bɛ se ka filanan min fana fɔ ni mɔgɔw ka se k'o fana kɛ anw ye min kɛ an fɛ yan o ye yɛrɛma ka to k'a lajɛ ekɔliden minnu min na ka to k'u somɔgɔw wele parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ekɔliden caman bɛ yen a tɛ ekɔli la mais baara t'a kalama dɛ ekɔliden b'a ka se ka taa don o don k'a bɛ taa ekɔliso la mais a tɛ se ekɔliso la donc aw minnu ye ekɔliso ɲɛmɔgɔw ye f'a ka to ka courage sɔrɔ ka to ka parents d'élèves wele k'a fɔ karisa i den ma na dɛ mun y'a sɔrɔ kibaruya jumɛn bɛ yen ala ye mɔgɔw da hakiliw ma kɛɲɛ
amaro ba mo ñon da haglila bam fe mo dem no be ni niveau batu la nu ko niveau ko do wato wadi am to ka mo recenser ka sumo woli ka fuyi ka fo bo idée karsa niveau batala ka niveau ni na may ñor na kany bo do na may amba fuyi am fa cours do ke mi ma to o erreur mbala o problème ça résolu o réalisation yi chaque année am to ake ko je mana bla mais ni ta ere depuis en mois de février am na damine c'est faut ta samba kelen fana ba nga ko lulna ya fo gouvernement ko o tabala o mu o tennis scolaire ko yede parce que do bina fini do be ku kana at sega fam ni ko ni ya dunga na defa ne bi genga sigi le tenue indécent là ni ya dondro ne bi ge donc ni tenue be wala beben de don ate do ko ni fama de ate do ko ni fantandi o te tien donc gouvernement ka laje classe jama ka cha mettre fana ma o fana ya gele ado par exemple n'a fora ko e ka école de keme ani mugani fla keme ni binani ke ko luka composition ka ye matière kelenga ke ko corriger horoni be e bso ko corriger etc parce que ni effectif ka cha ka l'effectif ni école de temana ma keme ka normalement o classe fla di ou la maîtrise be barake lafia kono kayo be corriger kunyma notu be di kunyma composition te tanta mais n'a fora classe mo kele mo kemeni binani e ka o composition e be 15 jours ka ame domine ko bi kalanfaw kalanden somogo fo ka taa se kalandenw ma bela jele ne kanga wuli ki jo ni nga fere ni dabali tige aka ja kalango a bɛ se ka don bala cogoya min na kalandenw bɛ se ka dɔnniya ɲanama sɔrɔ ka du nafa a ka ja ka ba maliba nafa ka to hali bi kalanko kɔɲɔɲɔ kɔnɔna madama bi kalandenw ka dɔntaw dɔgɔyali min bɛ tali kɛ kati centre d'animation pédagogique o ma ɲɛma monsieur Ousmane Traoré a ye nɔfɛtigiw kɛ ni fɔlenkɔrɔ ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ a labanna ka sira dɔw jira minnu nɔfɛ tɛmɛli bɛ se kɛ sababu ka se ka ba don kalandenw ka dɔntaw la janko ka se ka caman fara o ka dɔntaw kan an ka ɲɛmada a ka dakurunya filaw fɛ kalandenw ka niveau dɔgɔyali kun caman b'a la a kun caman na a bɛ sɔrɔ walima a bɛ ekɔliden yɛrɛ la ka ni timinandiya tɛ ekɔliden na ni ekɔliden ni a hakili sigilen tɛ kalan kan ni a hakili bɛ ko yɔrɔ la ni a mago bɛ mun na kalanko la a t'o dɔn ekɔliden ta fan fɛ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka a ka kalan dɔgɔya kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw wɛrɛw bɛ se ka kɛ minnu lilen tɛ kalanden na mais o lilen don kalanden bɛ yɔrɔ mun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ kalanso ye a bɛ se ka kɛ so ye kalanso ko la caman b'a la i b'a sɔrɔ kalandenw bɛ kalan kɛ kilasi mun kɔnɔ o kilasi kɔnɔna falen don kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ ekɔliden 100 ni kɔ n'a fɔra ko mɛtiri kelen ka olu kalan a suivi bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen mago bɛ dɛmɛ min na a tɛna se ka o sɔrɔ mɛtiri ta fan fɛ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ekɔliden ka kalan ka a dɔgɔya kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ mɛtiriw ka formation ko fana problème bɛ yen i b'a sɔrɔ mɛtiri caman bɛ yen u ma bɔ kalanso la kalanso min bɛ mɛtiriw kalan dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ u taara parce que dugumɔgɔw mɛtiri t'u bolo u bɛ dɔ ta mun bɛ se ka dɔ kɛ ekɔlidenw kun u b'o ta k'a sɔrɔ a ma formation kɛ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye mɛtiri minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni formation n'u bɔra ekɔliden formation na u mago bɛ ka u ka dɔnniya ninnu k'u kariya wagati o wagati o gɛlɛyaw kɔnɔna na o dɔgɔyara kosɛbɛ donc n'o dɔgɔyara o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka se kalanden ka niveau ma o tɛmɛnen kɔfɛ parents d'élèves n'o ye ekɔliden mansaw ye olu jɔyɔrɔ ka bon kalanko la kosɛbɛ ka d'a kan mɛtiri kelen tɛ se ka baara bɛɛ kɛ ekɔliso kɔnɔna na a mana kalan kɛ a bɛ kalansen dɔw di ekɔliden ma a bɛ taa n'a ye so ni ekɔliden ma mɔgɔ sɔrɔ so mun bɛ se ka a dɛmɛ o baara ninnu na a bɛ se ka majɛ lase ekɔliden ka kalan ma o kɔfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ denmansa caman bɛ yen u tɛ denmisɛnninw suit u t'u kɔlɔsi denmisɛnnin a mago bɛ kɔlɔsili la kosɛbɛ n'a bɔra kalanso la o caman bɛ yen u bɛ waati caman ta tele kɔrɔ u bɛ dessin animé lajɛ u bɛ mɛn téléphone na u bɛ mɛn ordinateur la u mago bɛ kalan na ka se kalan kɛ hakɛ mun kɔnɔna na
ni o wagati hakɛ jatelen ma se ka sɔrɔ ka kɛ kalan na o bɛ se ka gɛlɛya lase a ka kalan ma an b'a ɲini denmansaw fɛ u ka impliquer kosɛbɛ ka denmisɛnninw suit mun ye an ka ɲɛmɔgɔw ta fan ye an bɛ welewele daw ma dakuw ma u ka denmisɛnninw minnu u mago bɛ kalan na o tɛ ɲɛ fo karamɔgɔ jolen ka d'u ma donc u ka karamɔgɔ caman ta parce que yɔrɔ caman na karamɔgɔ ko gɛlɛya belebeleba de bɛ yen fo a bɛ kɛ dugumɔgɔ bɛ diyagoya ka dɔ ta mun ma kalan kɛ mɛtiriya hukumu kɔnɔna na n'o bila ka denmisɛnninw kalan gɛlɛya b'a la donc ka karamɔgɔ caman ta minnu formelen don école de formation de maîtres fɛ ani ka to ka formation continue kɛ u kun walasa u ka dɔnniyaw bɛ se ka kawariya mun bɛ ekɔlidenw kalanni nɔgɔya u ma kosɛbɛ kosɛbɛ kuma kuncɛ kuma mun bɛ yen o ye k'a fɔ ekɔliso dama tɛ se ka denmisɛnnin kalan ni dɛmɛbaga ma fara a kan an bɛ weleweleda kɛ partenaires u ka fara an kan maîtres ka formation équipement école équipement ani ekɔlidenw yɛrɛ ladonni o ka fara an kan caman b'a la ni an y'an tɛgɛ digi ɲɔgɔn ma k'an fa ka kɛ kelen ye gouvernement kelen tɛ se ka bɛɛ kɛ école maître fana kelen tɛ se ka bɛɛ kɛ denmansaw fana dama dɔrɔn tɛ se ka bɛɛ kɛ donc an bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'an y'an bolo ɲɔgɔn ma k'a ɲɛsin denmisɛnninw ka kalan ma a b'a to an mago bɛ dɔnniya mun na ekɔlidenw fan fɛ an bɛ se k'o sɔrɔ pour que an bɛ se ka jamanaden ɲɛnama sɔrɔ mun b'an ka jamana jɔ sini ma. hali bi an ka to kunnafoniw na sira wɛrɛ fɛ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka fini nasuguyaw kelenw tigɛ ka sanga ni nisɔndiya hukumu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kɔɲɔ don denguni don ani nisɔndiya don caman wɛrɛ la o de ye kɛwale ye min ɲɔ ɲaamɛ kosɛbɛ an balakaw fan fɛ o ka fɔta la n'a bɛ fɛn yira o de ye ka u ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya sabati o kɔ a ma ko uniforme hukumu kɔnɔna na dɔw fana ka yeta la o kɛn bɛ kɛwale bi min bɛ se kɛ sababu ka na ni furukufuruku ani bɛnbaliya ye furusosigiw kɔnɔna na maa dama cɛ ani muso ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka don ka se ka maaw dala sumusumu ka se ni o baara ninnu ye an ka kunnafoni na Korotumu Jabate ka fara Baba Keta kan o wulila ka don Bamako kɔnɔna na o ye min sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. I n'a fɔ bi fini minnu bɛ kalan an ka jamadonyaw la n'an ko ma ko uniforme kɔɲɔyɔrɔ kunda walima denŋunu kunda o ko in kɛlen don gasiba de ye musolaka dɔw bolo u ka furusosigiw la min bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye u n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan uniforme yi a kun dabɔra min kama a t'o minɛn kɔnɔ bilen. Sisan ŋunu kelen n'u ka ko caya dɛ an musolakaw ye ko dama tɛmɛ kojugu u bɛ ko jabida bɔ ka tila k'a hɛn ko denmafoli fana bɔ dɔw bɛ jabida kɛ léger dɔw bɛ ko denmafoli kɛ vaccin et puis fana ko kɔɲɔ don fana dɔw bɛ vaccin tigɛ ka tila ka bazin riche tigɛ yɛrɛ a ka ca bɛɛ tɛ s'a kɔrɔ caman bɛ don kolankolonkaw la ka uniforme san o ye kelen caman bɛ juru ta donc nafa fosi tɛ uniforme ko la mɔgɔw kɔni b'a kɛ de k'u bɛ ɲɔgɔn fɛn n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a fatala ne bɛɛ i ka parili kɛ mais ka taa kɔɲɔyɔrɔ la c'est simple a bɛ ko kɔɲɔ yɛrɛ civilisé donc uniforme ko dun filɛ nin ko kɛnɛ bɛ fa uniforme na ne yɛrɛ kɔni bolo a tɛ ko civilisation di ko kɔɲɔyɔrɔ la. O kɔfɛ jagokɛla dɔ y'a yira k'a fɔ ko uniforme ko in a da ka di olu jagokɛlaw la ko nka kɔlɔlɔ dɔw b'a kɔnɔna na. Alhamdulilayi a b'an ka sugu ja alhamdulilayi a b'an ka sugu ja a bɛ nafa caman lase bɛɛ ma puisque caman b'an bolo yan nɔ i n'a fɔ ninnu ɲɔgɔn an bɛ t'olu kala Dubayi ka na bon ni uniforme bɛ kɛ a bɛ sugu teliya an yɛrɛ bolo u bɛna san complet 10 complet 20 complet 40 o bɛ sugu teliya ni minnu yɛrɛ bɛ yan u b'a kala an b'a dilan commande bɛ kɛ dɔrɔn an b'a passer a bɛ na joona musow b'a don u b'u ka kɔɲɔ kɛ n'a ye. Alhamdulilayi denwulu fana b'a la a bɛɛ b'a la nafa t'o la dɛ ni mun se t'i cɛ dɔrɔn i k'i ka kɔɲɔ kɛ lafiya la a banna wajibi tɛ ko bazɛn ka don ni bazɛn ma don kɔɲɔ bɛ kɛ o ni a se b'i ye i b'a tigɛ mais n'a se t'i ye fana dɔrɔn i b'a to yen alhamdulilayi an bɛ kuma kuncɛ ni min ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma. Maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ. Bon kungotigiw ne b'a f'u ye u ka uniforme ko nin u ka a sumaya parce que a sumaya kun ye mun ye parce que mɔgɔw ka sɔrɔ cogoya tɛ kelen ye i b'a dɔn sisan ni duba don bon bɛɛ muso bɛ taa kungo la bon e ka sɔrɔ ni ne ka sɔrɔ tɛ kelen ye ni e nana ka na fɔ ko fo ne muso ye min tigɛ
fe muso ko tigɛ ka sɔrɔ aw ka sɔrɔ tɛ kelen donc problème do donc a bɛ se ka na ni hali problème foyer la dubaw yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ y'a dɔ yɛrɛ exemple dɔ yɛrɛ f'a ye du dɔw ci parce que balimamuso fila kɛlɛla kama ko parce que ale den ka mariage la dɔw ma se k'ale ka uniforme tigɛ ka sɔrɔ a cɛ man kɛnɛ a dalen b'a bolo so kɔnɔ donc o ye kɔlɔlɔ juguba ye i y'a ye wa donc ne bɛ se ka min f'u ye n'u bɛ se ka uniforme ko in bɔ a la bɛɛ k'i bɛrɛ bɛn i ta cogoya la ka taa kungo la o yɛrɛ ɲɔgɔn valeur man tɛ parce que an dilen b'o de la ka kɔrɔ mais nin bɔra yɔrɔ yɛrɛ kana don an kan an t'a dɔn. An ba minnu ye uniforme ko in bila sen kan u tun y'a dabɔ sutura ani ɲɔgɔn dɛmɛ de kama donc ni ko n b'a fɔ n ko a tagara cɛni sira de kan kosɛbɛ bi parce que anw tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ in fanga dɔgɔyara anw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sutura fanga dɔgɔyara anw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ yeko ɲuman de la an yeko ka se ka ɲa tɔw cɛ la to an baw tun y'a dabɔ min kama n'an tɛ se ka t'o minɛn kɔnɔ an ka uniforme ko in yɛrɛ bɛɛ da hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ uniforme tigɛ min filɛ nin n'a kun dabɔra bɛn keleya ani bolodi ɲɔgɔnma kama n'a t'o minɛn kɔnɔ bilen faamuyali kan ka kɛ musolakaw fɛ a ka ja a bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na walasa uniforme in bɛna nin fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ dankari bɛ se ka kɛ o la cogoya min na. Jamana bugunatigɛni ka sanga ni a ka seko ni dɔnko taamasiyɛnw ye patrimoine culturel do o ye kɛwale ye min ka ɲi wa a lafasali ani a latangani o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye o dokumu kɔnɔna na dɔw bɛ a ta ka kɛ o ka ɲɛnamaya baara ye dugujɛko 20 o dokumu kɔnɔna na Lassana Sise ale ye o dɔ ye directeur national du patrimoine o kɔrɔ do a ye san 18 ɲɔgɔn kɛ Bajangarakaw fɛ dɔgɔnɔ dugu kɔnɔ ka sanga ni a ka wulikajɔw ye ka se ka olu seko ni dɔnko olu yɔrɔ ninnu matarafa ni ka o pɔtɔpɔtɔ min kɔnɔna na a ye a seko ni a damayira kɛ bawo dɔgɔnɔ dugu ni ye a ta ka lajɛ farafinna worodugu yan fan fɛ yɔrɔ kanulen do diɲɛ seleke naani damu tabaw bolo tourisiw ka sanga ni o ka lamalamaw ye ka caya a kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka ɲamada Kadija Tarawele ale ka ɲɛfɔliw kan ka sanga ni an ka jamana bugunatigɛni baaraw ye seko ni dɔnko bunakun kan. Nga fɛn kɔrɔ olu ye an ka ɲɛnamaya sinsinbere dɔ ye fɛn min ye Lassana Sise ye ale a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛn an ka maakɔrɔw olu ye fɛn kɔrɔ mun to an ye tiɲɛ n'an k'u ma ko patrimoine culturel o baarali ma a ka baara fanba o kɛra dɔgɔnɔdugu la Baɲangara yɔrɔ min na a ye san 18 kɛ an ka ladala fɛn kɔrɔlenw olu mun tola tiɲɛ ye olu lakandali la an'u kɔlɔsili la walasa ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔna na min b'a to an ka fɛn kɔrɔlenw olu bɛ se ka lakanda cogo min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Baɲangara dugu bonya bɛ t'i jɔ fo kilomɛtiri 400 na wa dugu minnu bɛ a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fo dugu 200 ni kɔ la ka fara o bɛɛ lajɛlen de kan nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ ka nafa min ladon jamana ka taaɲɛ kɔnɔna na a n'a ka sɔrɔ yiriwari binakun kan o de y'a to Lassana Sise ale ye san 18 o ɲɛnamaya ni yɔrɔ kofɔli in na k'a fɔ ni ye fɛn mun ye nafa de b'a la a nafa tɛ k'a fɔ dɔrɔn bon so ninnu ka to taa an kana s'u ma o dɔrɔn tɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka n'u lajɛ ka tile dama kɛ yan caman kɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ kalo kelen kɛ u bɛ kan ka munumunu jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma touriste olu bɛ nafaba de don dugu la jamana la a bɛ ani surtout population mɔgɔw parce que bɛɛ b'i ta sɔrɔ hali furufuru feerelaw ni tubabuw nana bɔ furufuru feere mun na kafe feerelaw bɛɛ b'i ta sɔrɔ i y'a faamu donc olu bɛɛ bɛ na patrimoine ko in de kama parce que Mali la turisiw tɛ na fɛn wɛrɛ kama an ka seko ni dɔnko nafa mun b'a la hali an ka dɔnkilidalaw kɔfɛ importance mun b'o la jamana caman bɛ yen a t'olu la quoi ani tubabuw dɔ bɛ na n'u nana sur place u b'a ye population u bɛ condition dɔ la par exemple dɔw bɛ ji tɛ u bɛ diguw la quoi u b'a fɔ an bɛ ji kɛ yan tubabuw ye forage camanba de k'u ye ekɔliso camanba de jɔ parce que n'u nana dugu kanu kosɔn patrimoine culturel kanu kosɔn population minnu bɛ yen n'u y'u ka condition lajɛ u b'a fɔ an b'a fɛ ka nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin o camanba de bɛ yen. depuis lawale la tubabu tile la fɛn min ye Mali ka sojɔcogo ye o dɔnnen don nka o n'a ta bɛɛ an ka sojɔlen kɔrɔlen dɔw i n'a fɔ Institut national des arts a jirala k'a fɔ ko halisa olu kɔni bɛ tununi sira kan hali ka da a nafaw kan. i n'a fɔ basi tɛ k'a fɛrɛ mais k'a fɔ k'u b'a ci o de basi ye parce que sojɔcogo mun don mɔgɔ hakili a jɔra depuis tubabu tile la mais tubabuw nana u y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔw bɛ so jɔ cogo min
valeur ba de bala nafa ba de bala i n'a fɔ a forme dɔrɔn tɛ de hali k'a jɔ sisan koko fila fiɲɛ bɛ don kogow ni ɲɔgɔn cɛ climatisation naturelle b'a la sariya taara k'a fɔ ani so sugu ninnu ma kan ka ci u protéger len don loi de y'u protéger e b'a fɔ k'i b'o ci donc an ma kan ka sɔn o ma. An bɛ don min na i ko bi Mali yɔrɔba 4 de tɔgɔ donnen bɛ diɲɛ sereke 4 tɔnba UNESCO maaw olu ka fɛnkɔrɔ lasago yɔrɔw la i n'a fɔ Tombouctou ni Jɛnɛ Misiri k'a bɛn ni san 1988 wagatiw ye 1988 ani dɔgɔnɔw ka nin yɔrɔ kɔfɔlen Baɲangara k'a bɛn ni san 1989 tumanaw ye 1989 fo ka taa se an ka maakɔrɔw kaburu ma Gao san 2004 wagatiw la 2004. Mais an bɛ se ka site 10 au moins ko proposer pour que u ka bila liste kan i yɛrɛ kan fo ka fɔ kamanjan dɔ da nabɔda comme maninkaw b'a wele cogo min ani kangaba case sacrée bɛɛ b'olu dɔn ani mais il y a Gao a tɔgɔ Fort de Médine Kayi est-ce que ne ye Kayi ka de il y a le Fort de Médine ani Mandiakoui cathédrale ani Kankou Moussa a ka misiri kɔrɔ a trace minnu bɛ Gao olu par exemple olu exemple de n'an bɛ se ka dossier préparer UNESCO experts b'a lajɛ si c'est bon n'a ka ɲi n'a ma ɲi n'a ka ɲi u b'a bila kan n'a ma ɲi u b'a fɔ a ye nin yɔrɔ changer baara nɔgɔn tɛ quoi. Fɛn min ye Lassana Sise ale tilanin kɔ a ka kalanw na a y'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen ɲɛsin an ka seko a n'an ka dɔnko fo ka taa se an ka kɔrɔlenfɛnw ma olu lakandali ma an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ nisɔndiyalenba de don n'a ka baarakɛtaw ye. An ye musée saba naaninan ye Baɲangara musée ba de ye Union européenne ye mun financé malheureusement o musée ma dayɛlɛ halisa sinon so ɲumanba de don a ma dayɛlɛ kɛlɛ in kama tun ka kan ka dayɛlɛ 2012 ou 2013 après u y'a essayé ka dayɛlɛ a ma se ka marché parce que ko cayara hali sini a ma dayɛlɛ sinon an ye baara caman kɛ an ye centre an ye campement jɔ dugu misɛnninw na ni tubabuw nana u bɛ loger yɔrɔ min an ye centre d'artisanat bolola baarakɛla ninnu u bɛ se k'u ka baara kɛ k'u ka sɔrɔ yiriwa cogo min an ye olu kɛ yen quoi mais ne yɛrɛ mun ye nimisa wasa kosɛbɛ ni n b'a fɔ ka segin a kan c'est que an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u y'a faamu k'a fɔ patrimoine nafa de b'a la vraiment o diyara ne ye kosɛbɛ parce que hali sisan fɛnw dɔw bɛ yen u bɛ pratique dɔ kɛ n b'a kalama olu bɛ kan ka continuer quoi Tombouctou bɛɛ bɔra kalama u taara ka taa u ka mausolée ninnu ci n'u ka mɔgɔbaw kaburu bɛ yɔrɔ min ka taa ci jihadistes ninnu taara ci bon parce que olu ye UNESCO site de ye patrimoine mondial de don donc communauté internationale diɲɛ bɛɛ u ye mobilisation kɛ pour que k'u jɔ ne de tun b'o projet coordination na n ye mission caman kɛ Tombouctou donc pour que k'olu jɔ 16 mausolées 16 an y'u jɔ misiri minnu bɛ u ye tiɲɛni dɔn yɔrɔ minnu ko k'olu dilan ka ɲɛ. N'i ye Mali dugukolo ta k'a lajɛ yɔrɔ caman de bɛ Mali kɔnɔna na seko ani dɔnko fo ka taa se laadalafɛn kɔrɔlen caman ma o de bɛ yen o min y'a to kabiri lawale la nanzaraw ani diɲɛ seregena ni maa caman de b'i kunda Mali kan san o san ni kana u ɲɛ damu ta nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se nin laadalafɛn ninnu ma o siratigɛ fɛ Lassana Sise ni maa mun ye baaraba in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ san 18 kɔnɔna na u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ko fɛn min ye Lassana Sise ye maa cɛsirilen de don wa a ka baara in kanu b'a la kosɛbɛ wa fana a ka wulikajɔ o fanga ka bon kosɛbɛ nin laadalafɛn ninnu kunkanko la. Lassana n'a ni ye baara kɛ a b'a hakili t'u la halisa i ka fɛn ye fɛn o fɛn ye a b'i ɲininka k'a fɔ karisa i bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya jumɛn b'i kan tɔɔrɔ jumɛn b'i kan i ye mun de kɛ pour que ka gɛlɛya in bɔ yen i jija dɛ baara de bɛ laban bon mɔgɔ mun b'o k'i la a b'a tigi ko t'i kɔnɔ o de y'a kɛ Lassana kɔni n tɛ se k'a sara sɔrɔ n bɛ dugawu de k'a ye halisa ala ka si d'a ma halisa ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a yɛrɛ mɛn anw fana kɔrɔ ka ladilikan ɲumanw d'an ma mun bɛ dusu don anw kɔnɔ mun b'a kɛ jamana tɛ nege bɔ an na.
Lassana Cissé santan chegin bara kɔfɛ Banyangara mara kɔnɔna na a wajibiyala ka segi kana Bamako faba kɔnɔna na ka sanga ni Mali kɛlɛw daminɛ kuma ye san 2013 wagatiw kɔnɔna na 2013 o senfɛ a kɛla patrimoine directeur national ye Mali faba kɔnɔna na fo ka taa bila a ka sɛgɛlafiɲɛbɔ kumanaw na n'anga ma ko retraite san 2017 kumanaw na 2017 o kɔfɛ a yɛrɛ ye cɛkɛda dayɛlɛ a ye n'a y'o tɔgɔ da agence de consultation panafricaine sur la culture et le développement locaux n'o ye an ka ladalafɛn kɔrɔlenw a n'an ka seko ani dɔnko olu lakandali kan ni ka se k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna maa minnu fɛnɛ bi fɛ ka u ka baara ɲɛsin a ma wa fana a hakilina ɲininin bɛ jɛkulubaw la diɲɛ seriki naani kɔnɔna na i n'a fɔ a ye min président ye association internationale pour l'éveil des monuments et sites Lassana Cissé kɔni hali n'a sɔrɔla bi siw birintila nka u n'a ta bɛɛ cɛsiri ni jija ani kanu b'a la jamana ka seko ani dɔnko a n'a ka ladalafɛn kɔrɔlenw o lakandani la. O fana de b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba de fɛ. Amerika jamana y'a jira ani Iran jamana cɛ kɛlɛ lɔ k'a fɔ a ye saratika min da arabula jamanaw ye lakana kɔrɔ k'a tɛ se ka saratika bɔ a sira fɛ wa fana Amerika jamana ye arabula jamana ninnu se farati fɛnɛ mɔ bi nin ye Iran jamana minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ Abbas Araghchi a ko dɔgɔkun labanw minnu dɛmɛna kɛlɛ kɛcogo la Amerika ni Bani Israel ni Iran jamana cɛ Amerika jamana ɲɛmaw ye a jira u kɛwale la k'a fɔ arabula jamanaw nɛgɛn bɛ u ka sira foyi tɛ arabula jamanaw ka lakana kɔrɔ min ka di Bani Israel ye u b'o de kɛ wa u ka lakana fanba fɛnɛ bɛ ɲɛsin Bani Israel de mɔ arabula jamanaw tɛ k'u kɛwale y'o jira Abbas Araghchi ye nin fɔ ka bɛn ni selinji ni laseli de ye a ko Amerika jamana kelen a y'a jira fɔlɔ k'a fɔ lakana ko na sira fɛ arabula jamana man k'i jigi da a kan nka labana k'u bila farati danga la bawo danaya dangun bɛ a ka k'a bila mina min kɔnɔ a ma se k'o mina fa arabula jamanaw bolo Abbas Araghchi Irankaw ka minisiri a ko silama jamanaw minnu bɛ arabula kɔnɔ na a kun ka kan olu kun ka fara Iran jamana kan k'a jira Amerika jamana di Bani Israel la dalafɔli dama tɛ kɛwale fɛnɛ na k'a fɔ min bɛ ka kɛ a tɛ bɛn Abbas Araghchi ko k'u bɛ k'u yɛrɛ nɛgɛ ko Amerika jamana ni Bani Israel ka ko in ɲɛsin mɛ u ka kɔnɔ bɛɛ lajɛlen de mɔ Iran jamana ni arabula bɛɛ lajɛlen nka Amerika jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ fa fɛ sa a ye laseli kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ ni o ye trɔsho social ye k'a fɔ kɛlɛ min bɛ a fɛ Iran jamana kan k'a bɛ sɔn ka kunjɛ joona ko bibi in na u kun ye laɲini o laɲini kɛ kɛlɛ in nɔ k'u y'o laɲini bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o kuma k'u b'a fɛ ka kɛlɛ in ɲɔngiri dɔɔni a ko bibi in na Iran jamana mugujugu dilan yɔrɔw bona k'u tiɲɛ Amerika jamana fɛ k'u ka kɛlɛkɛminɛn dilan yɔrɔw bona k'u tiɲɛ sanfɛ kɛlɛcɛw daga yɔrɔw bona k'u tiɲɛ jikan kɛlɛcɛw daga yɔrɔw bona k'u tiɲɛ sanfɛfɛ kunbɛla minnu wenne don dugu la n'u ko ma ko système de défense aérienne k'u y'o bɛɛ lajɛlen bon k'o tiɲɛ ko wa ko Iran jamana tɛna se k'a fɔ k'a bɛ mugujugu dilan bilen ko wa ko Amerika jamana arabula kɔnɔ min bɛ Iran jamana dafɛ k'a n'u bɛɛ lajɛlen lakana n'o ye Bahrain Bani Israel o ye Yahudiya jamana ye Qatar Kuwait Émirats Arabes Unis ani Saudiya jamana Amerika jamana minisiri kɔrɔ n'a ɲɛsin ko mɛ Amerika ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ Joe Biden ka fanga kɔnɔ yanni Donald Trump ka na a bɔra ka kuma Iran jamana kɛlɛ in ka Donald Trump fɛ Anthony Blinken a ko Bani Israel jamana de kɛlɛ filɛ ka Donald Trump jagoya do kɛlɛ lɔ a ko nka ko o ma daminɛ Bani Israel jamana fɛ u kun y'a ɲɛsin Barack Obama mɔ yanni Donald Trump ka na fanga na ko nka ko Barack Obama y'i can k'i jɔ k'a tɛna don a da fɛ ko nka ko Donald Trump nanen sina ka namu minɛ u bolo ka don a da fɛ Anthony Blinken Joe Biden ka minisiri kɔrɔ a ko don min na Bani Israel ma ɲɛmaw bɛ se Amerika jamana ɲɛmaa Barack Obama mɔ ko hali u ma munumunu y'a jira de an bɛna Iran jamana bundeli daminɛ a ka sɔn a n'a kana sɔn
ko nka ko Barack Obama ma sɔn k'i ta u ka kuma fɛ fɛn o fɛn bɛ se ka bali k'a y'o kɛ ko nka ko Donald Trump nanen a ma se ka jɔ bani Israɛl ma ɲɛmaw ɲɛ ka kɛlɛ in bɔ a mɔ. Anthony Blinken, Joe Biden ka minisiri kɔrɔ a ko fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Donald Trump don nin kɛlɛ in dafɛ n'a senna o ye Jeffrey Epstein ko ye a jɛɲɔgɔnkɛ min ni a ka baara kunbɛn tɛ dɔwɛrɛ mɔ diɲɛ ma ɲɛmaw k'olu fara ɲɔgɔn kan nbɛndiya kɛnɛbaw la fasa siya bɛɛ lajɛlen dɔ de bɛ kɛ olu fɛ yen sa cɛkɔrɔba ani denmisɛnnin fa k'u yɛrɛ kɛ mɛ ka maakɔrɔw minnu sɔrɔ n'olu yɛrɛ ti ɲajɛ abada ni den musomanin san 7 ka taa se san 14 mɔ tɛ olu bɛɛ lajɛlen kun b'u ka damu de sɔrɔ Jeffrey Epstein ka ɲajɛ kɛnɛ ninnu kan san 2019 uti kalo la a su balala ka ye kaso la kuma min na ni bɔ kɛra kalamɔ k'a minɛ Donald Trump jɛɲɔ kun do jaw caman kɛmɛ k'a jira u kɛmɛ k'u bolo da ɲɔgɔn kan fɛ minnu nɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Bill Clinton fɛnɛ jɛɲɔ kun do Amérique nafolotigibaw jɛɲɔ kun do nazarala jamanaw Angleterre fo ka taa se arabula masakɛw ni masakɛdenw ma olu caman jɛɲɔ kun do yala Jeffrey Epstein ko Donald Trump ni yɔrɔ dɔ n'a ye dogorɔ mɔɔw bolo walikele bani Israɛl bolo ni u bɛ k'u kwa wuli ka kɛ a ka do ko in dafɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman Iran jamana kɛlɛ lɔ Anthony Blinken ko o yɔrɔ in kɔni bɛ se ka se ka Donald Trump sɔn k'u ɲɛɲini bani Israɛl bolo Iran jamana bundeli la Donald Trump yɛrɛ Amérique jamana ɲɛma a nɔfɛ maa si ma sɔn k'i dabila kuma in nɔ u kɛlen ka Joe Biden nga minisiri kɔrɔ Anthony Blinken nga nin ngɔrɔfɔ ninnu mɛn. Amérique jamana ɲɛmaw yɛrɛw bolo nazarala jamanaw y'u janfa Iran gɛlɛ in nɔ. Alexander Lukashenko Biélorusi jamana ɲɛma ka kuma do ani Erisila kunnafoni di sira tasi cɛ. A ko kuma min na ni ale y'a mɛn ko nazarala jamanaw banna ka tugu Amérique jamana ɲɛma Donald Trump nɔfɛ Iran jamana kɛlɛli lɔ. Ale tora k'i yɛrɛ ɲininka Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bɛna ko ye cogo jumɛn nɔ a ko nka jateminɛ kɛlen kɔfɛ ale b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ digi Amérique jamana ɲɛmaw la Biélorusi jamana ɲɛma Lukashenko ka fɔ la Amérique jamana ye nazarala jamana ninnu dɛmɛ bila ko tɛ nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛna Amérique jamana fɛ k'a daminɛ OTAN kɛlɛbolo kɔnɔ surasiya nasira ani nafoloko nasira Amérique jamana ye nazarala jamanaw dɛmɛ nin bɛrɛ Lukashenko ko ni kuma jara ye daɛrɛ a b'a fɔ ni Amérique jamana kun tɛ nazarala jamanaw kun tɛ kɛ yen ko Donald Trump min bɛ fanga na Amérique jamana kunna bi ni y'a bɔkolo sen o dɔ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Allemagne jamana kɔnɔ ko nka ko nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw nanen filɛ Allemagne jamana kɛ k'i fosi ka bɔ kɛlɛ lɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump nɔfɛ k'o tɛ bɛn Amérique jamana ɲɛmaw mɔ Donald Trump bolo jɔnmaaya do ko nka ni ale yɛrɛ ɲininka tiɲɛ do Amérique jamana ɲɛmaw tɔɔrɔ mɛ nazarala jamanaw kɔrɔ bi nka a ka kan bɔ ka kɛ nin kɔnɔ nafa tɛ kɛlɛ in nɔ a ko nazarala tɔnba Union Européenne ka lajɛ min kɛra mars kalo tile 20 n'o bɛnna juma mɔ ko nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ka kuma kunjɛ kuma ni u ko ma ko communiqué final u m'a fɔ fansi k'u bɛ dɛmɛ Amérique jamana fɛ Iran jamana kɛlɛli lɔ u y'a jira de k'a fɔ u b'a ɲini fanw fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye o fɛnɛ dafɛ Amérique jamana surasiya ɲɛmayaso bɛ ka duguma kɛlɛcɛw bɔli daminɛ ka taa Iran yanfa ye u ka kɛlɛbolo min bɛ wele ko groupe amphibie USS Boxer ani kɛlɛbolo min bɛ wele ko 11e unité expéditionnaire des marines n'olu ɲɛsin bɛ arabula kɔnɔ lakanaw mɔ ko u bi mɛ ka labɛn daminɛ Fox News kunnafoni diso ka fɔla a ye min minɛ ka bɔ Amérique jamana surasiya ɲɛmayaso Pentagone da ko maa 4,500 wulila San Diego Californie mara la Amérique mars kalo tile 18 araba kɛlɛkɛ kurunba la Kwajibolo min bɛ wele ko Pacifique o jate la u kan ka kalo kelen ɲɔgɔn na de kɛ yanni u ka se arabula kɔnɔ na Iran yanfa fɛ Iran jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ Abbas Araghchi a ko Angleterre jamana ɲɛma Keir Starmer mɔ a bɛ ka min daminɛ nin ye a ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka Angleterre jamana denw bila farati danga la
n'o ye k'a ka dugukolo fa dɔ labila Ameriki jamana surasiw ye. Ameriki jamana kɛlɛcɛw ka wuli Angleterre dugukolo kan ka taa Iran jamana bon. Abbas Arakchi ko ale b'a dɔn k'a fɔ Angleterre jamana denw u fɛ ko tɛ nin ye, nka jamana ɲɛmaa min mago tɛ jamana denw ni na ko man ka kɛ jamana ɲɛmaa ye. O ye minisiri ɲɛmaa Keir Starmer ko ye. Abbas Arakchi a ko f'a ka sidɔn Angleterre minisiri ɲɛmaa fɛ k'a fɔ Iran jamana bingɛ ma ka di wa ni bingɛri ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka sariya la a ka kan i k'i yɛrɛ lakana. Juma mars kalo tile 20 Abbas Arakchi a tɔɲɔ minisiri min bɛ Angleterre n'o ye Yvette Cooper ye a n'o kumana nɛgɛjurukube sira fɛ a y'a jira o la k'a fɔ Angleterre jamana ka a ka dugukolo fa dɔ labila Ameriki jamana ye a ka wuli yen ka taa Iran jamana bon. Iran jamana tɛ jɛ ni a ye. Ko Iran jamana laban bɛ Angleterre jamana fara Ameriki jamana ka fɔ Iran jamana kɛlɛɲɔ dɔ don. Abbas Arakchi a ko a man ka dɛmɛ ka don ka ɲɛsin Ameriki jamana ni Bani Israɛl mɔ jamana si fɛ. N'i y'a kɛ bɛ i ni Iran jamana bɛ bila ɲɔgɔn na. Abbas Arakchi ko min ɲɛ ye kɔnɔ guwa. Angleterre jamana a ɲɛma ka fara nazarala jamana ɲɛma dɔw kan. Olu dɔw de bannen filɛ ka Bani Israɛl ni Ameriki jamana ka kokolo dɔ kɔn. Kokolo jumɛn? Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies sariyaw la, kɛlɛ sariyaw la, n'a ma ɲɛ kɛ kɔ fɛn dɔw bɛ yen an man ka se olu mɔ kɛlɛ kɔnɔ. O dɔ ye taji bondow, bawo kuran yɛrɛ o n'u ta yɔrɔ ye taji de ye. Se man ka kɛ o mɔ k'o bon kɛlɛɲɔma fila dɔ la kelen fɛ. A ka ca la maamagow siri bɛ taji la, kuranko la, bolimafɛnko la, a ɲini bɛ pan ka kɛ o kunna. O de y'a to hali ni ɲangi ɲɛsinna jamanaw ma o bɛ sin k'a jira k'a fɔ taji tɛrɔ, fura tɛrɔ, o n'a ɲɔgɔnnaw. Abbas Arakchi ko kokolo min kɛra Iran jamana kɔnɔ, Ameriki jamana ni Bani Israɛl de filɛ ka Iran jamana gazi bundu bon. N'o bɛ South Pars. O nazarala jamana kelen tɛ yen. Angleterre kɛrɛbɛ tɛ. Min ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ a ma ɲɛ. Ko nka o kuma kelen la, o nazarala jamana ɲɛmaa ninnu Angleterre ta kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna. Kuma min na ni Iran jamana wulila tajuru sara bere la ka ɲɛsin Ameriki jamana mɔ, arabula jamanaw nɔ a ka taji cakɛdaw bɛ jamanaw minnu nɔ k'olu bon. Ko nazarala jamana ɲɛmaa ninnu de filɛ ka wuli k'u jɔ ko Iran jamana y'o min kɛ k'o ma ɲɛ. K'o ye ɲinjuguya ye Abbas Arakchi ka fɔ la. O fɛnɛ dafɛ Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique a ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankuru min ni a bɛ sɛbɛkɔrɔ kofɔ ni ka sɛbɛkɔrɔ majamu ni ka kɛ sara ɲɛfɛn ye ko F-35 k'a bonna k'a sɔrɔ Iran jamana fɛ dɛ. Iran jamana kɛlɛbolo y'a jira k'a fɔ ni nin pankuru in kun jira an kun bɛ diɲɛ na k'a kɛ i n'a fɔ a ɲɔgɔn tɛ ko F-35 américain ni Ameriki jamana kun bɛ yanga ni a ye kosɛbɛ. Ko wa ko Iran jamana a b'i to duguma ka fililiw minnu kɛ k'a ye dɔ fili ka s'a ma. Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique ye kuma in lase Iran jamana kunnafoni di siraba de kan ni o ye Tasnimu ye. A ko Ameriki jamana ni Bani Israɛl ka dɔn k'a fɔ hali bi Iran jamana yɛrɛ ka kɛlɛkɛ mina minnu b'a bolo ni olu kunbɛn man di ka sabu kɛ u dilan bɛ dilancogo min na dɔnni kunjɛ mɔ ko Iran jamana ma o baara daminɛ fɔlɔ kɛlɛ in nɔ. Ko wa k'o de kɛn bɛ ka Ameriki jamana ni Bani Israɛl jamana maa ɲɛmaw kɔnɔ guwa. Ko min ye Ameriki jamana kɛlɛkɛ pankuru zindele ni F-35 gosi. Ko Iran jamana kɔnɔ kɛlɛkɛ minan dilalen don a ma bɔ fan wɛrɛ fɛ ka na Iran. Ko nka ko don nataw la ni nin balala Ameriki jamana ni Bani Israɛl la k'a fɔ Iran jamana sera ka F-35 bon k'a lasɔrɔ. Ko Iran jamana juguw k'a dɔn k'a fɔ u bɛna kɛlɛkɛ minan wɛrɛw jira kɛlɛ in nɔ donna dugujɛ Ameriki jamana ni Bani Israɛl la f'u ka nimisa u bi kun na Iran jamana kan. Ko bawo ko a bɛ kɛ kumasulu ye u bolo. Ka segin k'aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmaa da Chérif TV ja kan so fɛ bawo nin bɛ kɛ sababu ka dansigi bi ɲɔgɔn kunnafoni sɔrɔla an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn tuma kunnafoni so ɲɛmaa so fɛ. Laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Famara de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan san'an ma cɛ an b'a fɔ la ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan tan ni fila lajɛlen ma a k'a mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.